sɔgɔma foli an lamɛnbaga cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ Bamakɔ an'a lamini Mali kɔnɔ a mana kɛ diɲɛ fan fan k'a dɔn k'a fɔ sɔgɔma ko radio Mandi la n'o radio fréquence 93.8 kunnafoni a gonima sanima a bɛ di maa min fɛ Yusu Kone Yusufa Keriba Samake nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awoyi Tarawele nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa bila kanɲɛ 8 tɛnɛ ni ka taa gosi sibiri kunnafoni a tɛ kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ Keriba Yusufa i ni sɔgɔma awa ni sɔgɔma ba an bɛ Ala fo ka barika da kosɛbɛ an ye bila sɔrɔ ka tila ka kɛnɛ sɔrɔ awɔ halisa kɛn yɛrɛ radio sabanan ale de kunkan don siga t'a la radio fréquence 3 93 murumuru seki ɔhɔ Yusufa dugubulakaw fisa ni laadala wuli nin ye tiɲɛ ye an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ tulo b'i la ka bɛɛ bisimila Keriba Samake siga t'a la radio fréquence 93.8 kunnafoni sɛbɛnw olu ye min d'an ma awɔ an ɲɛ minnu ye an ka jabaraninw sanfɛ kunnafoniw n'a nasira awɔ an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu seere ninnu ye kunnafoniw ye an bɛna an da don minnu na k'a walawala kosɛbɛ dɔɔni lemanaw k'u ka tata sɔrɔ a kɔnɔ ni Ala sɔnna yan'an ka maa welelen bi sɔgɔmada in na Sidi Lamine Danbele monsieur le maire yan'a ka kɛnɛ sɔrɔ Keriba a tɛ kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ ni Ala sɔnna ma Keriba Samake Yusufa badabada an bɛ dugawu kɛ an ka jamana in ye o kan kan Maliba in Ala ka jamana in sutura Ala ka jamana in bɔ juguw bolo ɲin sago jugu sago Ala kana an ka jamana in kɛ jugu sago ye dɛ amin jugu sagoya man ɲi kosɛbɛ an yɛrɛ bɛ taa fɔ wa awɔ kɛ maa min mana fɔ ko n quartier kɔnɔ maa min mana kɛ n t'a silɔ ye bɛɛ ko nin ye jugu sago ye kosɛbɛ Ala k'an kisi a ma Ala kana an kɛ jugu sago ye jamanaba ninnu cɛla diɲɛ kɔnɔ k'anw kɛ jugu sago ye Ala k'an sama ka bɔ a kɔnɔ masaba in a k'a ka sutura birifani ni k'o cɛngu jamanaba in kan danbe jamanaba in dunkafa jamanaba in na kotontala jamanaba in Ala kana an to janfa kɔnɔ koyi janfa Ala k'an sama ka bɔ a kɔnɔ Ala k'o k'a ka Alaya kama a ka cidenba olu hɔrɔma bi donba in barika sali Ala alayhi salatu wasalam ba Awoyi Tarawele i bɛ fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ an bɛ taa Keriba Samake Yusufa Kone n bɛ n bolo bin o bɛ bɛn n bolo ɲɛfɔlɔ bi sɔgɔmada in na Fazili de sɛbɛ an ko a ma le fondement awɔ a ka bi bɔlen Fazili sɛbɛnba SKK awɔ o ye ne yɛrɛ terikɛ ye Seydou karamɔgɔ Kone awɔ an ka foli b'a ye kosɛbɛ ɔ i y'a sɛbɛn cogo o cogo an b'i dɔn awɔ kɛ Seydou a ko bi sɔgɔmada in na Fazili ko de ko SKK kosɛbɛ SKK awɔ n'o ye Flambo ale cɛba ko ye a ko Keriba Samake an bɛ yɔrɔ min na ko bi jamana ɲɛmaa mana anw ka jamana in kɔnɔ ɔ min kalikan tɛ ko jamana in ye fantan jamana ye dɛ fantan jamana don Keriba Samake yala o kuma la u bɛ fanga la waati min u bɛ k'o de sutura wa ɲininkali tɔ min a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fantan jamana min n'o ye Mali kofɔta ye awa président o président n'a nana jamana in kɔnɔ ko fantan jamana don Keriba ko o tɛ a to abada n'u bɛ hinɛ jamana in na dɛ Keriba k'u to fanga la u b'a buru ja ka nafolo k'u sago ye wa hali n'u taar'u da ka sunɔgɔ n'an k'u ma ko retraité ou bien ancien président Keriba k'u bɛ nafolo kelen kan a wara ka taa koyi kosɛbɛ Keriba Samake Yusufa sɛbɛn ko a ko bi a b'a yɛrɛ ɲininka min ye ayiwa colonel Asimi Koyita a n'a nɔfɛmaw ye n'u nana ka fanga tarangi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bolo jamanadenw ka wuli ka jɔ kɔfɛ uti kalo tile 18 san 2020 Keriba k'a b'a yɛrɛ ɲininka bi koyi n'i y'a ta k'a lajɛ o coup d'état min n'a kɛra Elhaji n'a ka nɔrabilaw la Keriba ko jamanadenw miirila ko nana ni lafiya ye a ko mais n'i y'a ta k'a lajɛ bi yala nin colonel ninnu nana nafolo buruja de kama wa a ko a b'i sɔnni da mun kan fɔlɔ Keriba colonel nalen ko min ye Asimi Koyita ye awa i k'a dɔn k'a fɔ président de la république o bɛ yen koyi président de transition Keriba k'u ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ vice président k'o tɔnɔmɔ bɔ k'o da koyi Asimi Koyita min yɛrɛ n'ale ye coup d'état ɲɛmaa ye Keriba ale kɛra o vice président ye koyi nafolo mugu don sabula budget de bɛ voté bara a bi kɛ n'a ye Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ awa président de la république président de transition o waati président de transition o bɛ mugu min ta awa k'a ni Asimi k'a na
utama nja nywana kui président transition ani vice-président bebe muguta umugu betami jamana ka wa ne kono kede bas magem agoni ya takalaje minye azimi ko tay wa anano ve ma ko nelu kede ba unana kuleza fulana ke koyi fulana mi no azimi yere taka chongo pale ya kono koyi oyanga kuluba koyi akwamelo mene ko bi azimi ko ta wa ikalo ka fo kuluba na lebe kede bas mage ko ka jete mena o kesa malik jamanai yala len jamana to te ko le wa ko nyini ngali tomo kede bas mage parce que des ebengo agoni ya takalaje minye ikalo ka fo jamana nye président koro munu be anga jamana kono kede bas mage aba yere nyini ngabi koyi yala président koro président démocratiquement élu otanya mulo damana la minye wa agoni ya takalaje awa oma ikalo ka fo Alpha Umar Konare Amadou Tumanintire Laji Ibrahim Bokari Keita olukera mawye mawu bolo damana la minye halina achaman wena kabui kosebe Alpha ko ni magbe atete ala ka hinala amina rabbi bere tala no fe kosebe ni ka gwen ka kele ba kwa gwen ngoro ko laji gwen ngoro ko kele ba so ko nunu bebe jela ka muta ali sa gwen no ye ay way kalo ka fo ka cabinet kosebe ko ni nglan ko duma cabinet mi kele ba so nu be muta la mugu de dogoy jamana ka wa ne kono akwa mi ro mene ko bi laji Ibrahim Bokari Keita o ka cabinet kele ba ko oglana ko duma malew nyawo ale nyana koy ni transition kele ngono transition kele ngono sangele munangu kono awai kalo ka fo président koro wala soro lo fana la koy no ye ay way kalo ka fo bandaw o bandaw cabinet lana ka da o ma kele ba kalo de kalo la bo folo o cabinet fana akoni alta kala je kele ba ko ay way kalo ka fo cabinet barakela were oluku cheka boy koy kele ba ko ay way kalo ka fo gardi koru olu ba bolo koy ni alta kala je chauffeur ba bolo ko chauffeur ba muso bolo kele ba somake ako président koro nunu ukati na folo bunagu kwa tise ka fo ka bankoy o femi ikalo ka fo président koro uye kele ba ko ni ya takala jamelo mne ko bi ako mi Laji Ibrahim Bokari Keita awa ikalo ka fo katase Alpha Umar Konare Amadou Tumanin Touré Jonguna Traoré ko kala président de transition ko transition mi awa ikalo ka fo ale makude takere o ale digira ka ke sabula ale tun président de l'Assemblée Malika Sele Sun ko ba ila ka fo ni président nale empêchera ni debu nana la awaki kalo ka fo ko miye ay wa président de l'Assemblée ko be yuruku kana o président de l'Assemblée mi yuruku kana o de kala ay wa kalo ka fo Jonguna Traoré ko ale ta abi famu sabula ale makule take kana kele ba samake ko monu yekule take kana yala be folu male ko ancien président wa akoni ata kala je Mali Sale Asuna miye ancien président ye bolo dala mala la munu ye mais munu ye transition président koro ye kele ba ko lu koni olu farala kainti Mali ni jamana to yi tiɲɛ la ma ile ni ngale an ga jamana yi yala ni jamana be kelen wa ɲininkali kan ka to parce que les emengo kele ba samake akoni ata kalaje akwa mero mine ko bi minye ikalo ka fanga jamana président koro ye kele ba samake ko siga sita la koy kele ba ko ni yalla je bi na folo mugu min na be duma kalo sanwo san mensuel kalo ke o kele ba samake akoni yalla je ako mensueli o kalo de koy ko femi ijo 26 millions bonyon la kele ba ku ka dépenser ka be o ma koy aya wala kada président yere kele ba ko 6 millions 600 000 kele ba ko o bida makalo o minye ikalo ka fo kele ba samake 12 millions kele ba ko o be bla ka voyage kama koy million tani fla o bi bla voyage kama o million tani fla o farafina o tako sababala minye faransi ani Europe yuza wiye o tako fla kele ba ko bla ndo kama koy ako o beta min fana la avion munu na be fu ma o beta avion classique munu na o le première awuli ma to te fla ngale kele ba akoni mbela jela me bo jamana wakane de kono koy akoni ya takalaje minye karibula nye o kam momili 700 000 1000 litres kele ba ko dale no kerefe koy ka duma wa kelengele na ka chauffeur awa kalo ka fo a to di
150 000 wa bisaba keliba sama ke o ta bane koyi keliba ku umuso fana keliba olu ka chauffeur obi di de koyi 125 000 wa muga ani duru keliba sama ke ako ni alta kalaje ako minye ikalo ka fo o president ngoro nunu e keliba watiri min na fa ko kati awa sanduru o kanga yelema ani watiri misani sugula tala o biluma keliba ja udile ngango yi pop keliba sama ke parce que diseba makla koyi akungo ka cha ako minyu ka gari goru e keliba sikal tala koyi gari gori fla keliba kelengena obi jo 500 000 la wa keme gari gori fla kelengeni 500 000 keliba sama ke parce que diseba ngo ako amero mena ko bi awa jone be kulela bi no yanga jamana marabaw yere kamali ka ke jamana fantanye ka ke diseba to jamana bi koyi wa uba ta to min ku tala keliba no ta allu tala se la fiebola abi yurukutu kunde parce aya zamani ka bo flambo kono aka bi boli vasili sebemba SKK anga foli bayi Isufa le pays aka bi bole men bolo kroya akoli ni ye alsa ben ale tokola kuma ye Mali kono ni ben ale fora o ye ɲɔgɔn kan fɔ ye an bɛ domina ko bi le pays sɛbɛnni kɛbaga o ye Agumuru ye Agumuru a kumana a y'a yira k'a fɔ ko kamalen dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Fad Al Mahmoud ko ale kɛra kɔlɔlɔba ye fasoba in bolo bi koyi sababu b'a kɛ jamana in kɔnɔ Isufa ko dɔw olu labɛnnen don ko ale k'u kunkolo di nafolo kama jamana in kɔnɔ o kosɔn yani u kunkolo ka di sa ko n'a jiginn'u hakili la ka walasa u bɛ nafolo sɔrɔ u b'o kɛ jamanaba in kɔnɔ nanfɛgɛyaw b'o la sonyɛliw b'o la min ye yuruguyurugu ye olu b'o la ani ka jɛ maaw fɛ minnu n'olu ka ko si jɛlen tɛ walasa olu kɔni ka nafolo sɔrɔ Isufa ninnu ye waleya minnu olu de faralen don ɲɔgɔn kan o tigilamɔgɔw caman fɛ ka jamana in k'ale la jigi kɔlɔlɔ kɔnɔ bi koyi an bɛ ko kula bi a bɔ yan fɛ bɛnbaliya bɛ yan fɛ insécurité bɛ yan fɛ bi a bɛɛ ye nafolo ko de ye Isufa kamalen ni ale tɔgɔ ye ko Fad Al Mahmoud an bɛ don min na ko bi Isufa ko ale tɛ plateforme na dɛ plateforme ni o ye jɛkulu ye ni ale sigira juin kalo tile 14 san 2000 ni san 14 Alger ko Fad Al Mahmoud ko a sen tɛ o jɛkulu in na koyi ale tun bɛ o jɛkulu in kɔnɔ jɛkulu wɛrɛ tun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko u ka jɛkulu kelen in olu de ye kumana 1er mars la 2015 accord Alger kumana ni o de ye u y'o paraphé le 1er mars avril 2015 ka tila ka na a signé le 15 mai 2015 Isufa Al Mahmoud a tun bɛ nin bɛɛ la koyi nka an bɛ don min na ko bi Isufa a kɛlen don ka jɛkulu wɛrɛ kelen a sigi a tɔgɔ la o tɔgɔ ye ko Gatia a tɛ ban nin bɛɛ tɛ nagamu sara ye wa n'i y'a jate minɛ ale ye maa ye maa min ni a bolokɔni selen don a ma bi koyi ka sababu kɛ nanfigiya ani tiɲɛli jugu walasa ka janfaw siri yɔrɔ kɔnɔ wa bɛɛ walasa ale ka nafolo sɔrɔ koyi an bɛ don min na ko bi Isufa u y'a yira k'a fɔ ko a tɛ jɛkulu fɔlen ninnu se la jɛkulu minnu ni olu ye accord de la paix olu ani accord d'Alger ni olu ye u bolo nɔ bila o la ko an bɛ don min na ko bi Fad Al Mahmoud an b'a tɔgɔ fɔ ka ɲa ko jamana in k'a jugu tɛ tɛmɛ a kan bi koyi ka sababuya kɛ ale ONU ye sɛbɛn bɔ a kan koyi n'o ye diɲɛ seleke naani tɔnba maaw ye u ye sɛbɛn bɔ kamalen in kan ka yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a ka ko tagabolo man ɲi ale bɛ jɛkulu wɛrɛ min na n'u b'a wele ko CSP o CSP ko hali o fɛnɛ u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ in a bolo nɔ bɛ baara caman na yɔrɔku feerew bɛ o la Isufa bingani bɛ o la nkalontigɛ bɛ o la wa maa min don ko yuruguyuruguma don koyi ko ni yɛlɛnna bɔlɔlɔ sanfɛ Isufa i bɛ se ka bɛn ni mɔgɔ 10 ye i n'olu bɛ ka kuma Facebook kunda ani Twitter kunda ani sira wɛrɛw fɛ ko o mɔgɔ 10 na k'i b'a sɔrɔ ko maa 7 o bɛɛ ye Fad Al Mahmoud ye
a kɛlen don k'a tɔgɔw caya k'a bɔyɔrɔw caya Isufa walasa a bɛ se ka fɛrɛ adamadenw ma cogo min na a bɛ fɛrɛ dɔw ma ni sira jumɛn ye a b'olu wele ka na n'u ye jɛkulu kɔnɔ ka t'u bila tiɲɛli dama la a bɛ dɔw yɛrɛ k'olu nɛgɛ k'olu ka nafolo minɛ o la n'a bɛ f'o ma ko escroquerie a bɛ dɔw yɛrɛ fana a bɛ don dɔw ka jɛkulu la jɛkulu min ni u bɛ fara ɲɔgɔn kan Isufa ka dɔrɔgu k'o feere ka bɔ jamana ni jamana na ka o dɔrɔgu la tɛmɛni cogo k'o la teliya cogo min na walasa u bɛ se ka taa nafolo caman sɔrɔ ko n'i y'a jateminɛ a plateforme min fɔra ni a yɛrɛ kan ka jateminɛ k'a bɛ o la plateforme o sigilen don ni jɛkulu damadɔw de ye MAA b'o la CMFPR b'o la Gatia kelen ni a yɛrɛ bɛ min na o bɛ o la ko ni dun y'a jateminɛ o plateforme min o ɲɛmaaba min ni u bɛ a wele ko porte parole ko o tɔgɔ de ye ko Amala Amzata Amala Amzata ale de ye olu ka kuma da ye k'u y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Fadi k'a bilama ko olu ka mɔgɔ tɛ ko ye ko n'i y'a jateminɛ olu ka ɲɛmɔgɔya kunda la u y'u ka tɔgɔw bɛɛ fɔ ko Fadi jɔyɔrɔ bɛ min o kɛnɛ kɔnɔ Fadi tɛ olu ka kɛnɛ kɔnɔ dɛ Fadi ale ye tiɲɛ yɛrɛ la maa min don a fɛ jɛɲɔgɔnya o man ɲi bɛɛ kɛlen don k'i sen bɔ a fɛ jɛɲɔgɔnya la ka sababuya kɛ a kɛlen don k'a yɛrɛ kɛ ɲɛmɔgɔ min ye ko a si tɛ tiɲɛ ye ko fasoden bɛɛ k'i hakili to a la ni maa min yɛrɛ yira u la ni min bɛ Fadi dɔɔnin dɔn parce que a tɔgɔ ka ca bi a bɔyɔrɔ ka ca bi n'o tɛ a tɔgɔ yɛrɛ ko Fadi Al-Mahmudu ko an bɛ don min na ko bi Isufa a bɛ ka kunnafoni cari kosɛbɛ bɔlɔlɔw sanfɛ o kunnafoni minnu ni olu fana u bɛ ka don mɔgɔw kun ma koyi a ka kunnafoni laban min ni a y'o di o bɔra ka bi an ka ministre min kan ni a bɛ f'o ma ko ministre de la réconciliation a y'a lajɛ Isufa k'o tɔgɔ tiɲɛ koyi a y'o tɔgɔ tiɲɛ kosɛbɛ fasiri dun dibaga y'a jira k'a fɔ ko k'a sɔrɔ ko o kamalen in ko o bɛ baara kɛ ko o ye fasoden ɲuman ye wa o sen tɛ ni nagamu ko la nka Fadi kɛlen don k'a sen don a ka nagamu ko la ka tila k'a tɔgɔ tiɲɛ o bɔlen kɔfɛ a ɲɛsinna ministre wɛrɛ ma ni o tɔgɔ ye ko colonel major Ismaël Wagɛ ko Ismaël Wagɛ Ismaël Wagɛ kɔni ko o kɔni y'a jira ko tiɲɛ yɛrɛ la ko fɔ ka dankari Fadi ka nin waleya ninnu na faso in kɔnɔ ko min ye nafigiya ni yuruguyurugu ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ani Mali yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ale Ismaël Wagɛ ale kɔni kɛlen don ka labɛnw sabati ka ban walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ Fadi ka kow la koyi an bɛ don min na ko bi maa caman kɔni u bɛ ka bɔ Fadi ka kanamu ko kalama yɔrɔku feere o ɲɔ ɲalen don a bolo bi ko bɛɛ k'i hakili to a la koyi fasiri ale dira Akumuru ale fɛ le pays a ka bi bɔlen kɔnɔ Isufa Kiriba nin bɛ bali mɔgɔ la wa ayi jamana min tɛ fankelen t'i bolo o denw bɛ ko kɛ mun ka d'u ye kosɛbɛ dɔrɔku feere o ɲɔ ɲalen don ni yɔrɔ ninnu n'a mɛnna o awɔ kɛ marifa feere o ɲɔ ɲalen don ni yɔrɔ ninnu n'a mɛnna o a bɛ waati jan bɔ bi nin yɔrɔ nin tɛ Mali bolo an ka contrôle t'a kan an t'a dɔn a kɔni bɛ jamana in fɛ kosɛbɛ mais an ka contrôle t'a kan an ka maa tɛ yen min ka d'u ye o b'o kɛ kosɛbɛ sisan a bɛ ka walakata o n'a ye ɲɛsin sud la n'a ka manamanakanw ye Keriba danbekala la kosɛbɛ babu ɲana Keriba n bɛ n bolo yɛlɛma o bɛ bɛn parce que des sɛbɛn n'an ma l'indicateur du renouveau a ka bi bɔli fasiri sɛbɛnba Alde ale a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Keriba an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko yala min ye transition ye n'o ye camancɛ fanga ye o kuma la k'i ka dɔn k'a fɔ a banni ni ka bɛn février kalo tile 27 san 2022 ma Keriba ko yala ko a na kɛ a kɛcogo la wa ɲininkali tɔmi o danbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko o siga min bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO la bi o kosɔn CEDEAO a ka président en exercice n'ale b'a a ɲɛmaya la bi Keriba ko a ye bataki don a bolo koyi ci gɛlɛn ko CEDEAO a président o ye bataki don ci gɛlɛn don ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Nana Akufo-Addo n'ale bɛ Ghana président n'o b'o kofɔ Keriba ko dimanche nata n kɔrɔ nin ye koyi i ka dɔn k'a fɔ octobre kalo tile 17 ko a ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ koyi hali n'a kɛra kɛlɛkɛzɛr
Elimadonde, Niki Ichunga Bamako Yano, Awa Lainite Dore Kwe, Ninte, Awa Premier Minister Kwe, Awa Ekaloka for Ninte, Awa Ambassador Kwe, Keriba Lanini Mine, Awa Jonah, Ulika Jo Nika Nyesi, President de Transition Asimin Kuita, Okaki Nyesha Le Madretman Kwe, Mate Anima Che, Ningali Kana Atemwala, Awa Chika Mimbe Konudama, Chika Otefla Wore Kwe, le 27 février, Samba Vla, Ani Zamouani Vla, a Kodi élection. A Kodi, Abita Watuta. Kireba? Parce que les semaines go, a Koni Alta Kalaje, a combiné transition président, Awa Ekaloka Nana Akufu Ado, Awa Chigashita la Koi, Abit Chungo Bamakoya no Koi, Dimashi Do, Septembre, Octobre Kalok l'État, Anouloum Vla, Chigashita la Nakumfla Tekoi, direct, Kuluba. Fatinale et Chama de Kama. Canadron ka ci déposé. Canadron a Djignon, Noye, Awa Ikalo ka fo chef d'État. Sénégalais. Ou les Chemin Douada, Canadron ka ci Salanda, ka Salanda, Alchivali Jami Makono Talagui. A Keta. Oh, ma, Kiriba. Hein? Vasite. Kiriba, Isufa. Vas-y, les événements. Bi Abaye Yara Yiningakwe. Gana a président no ye nana akufu adoye akwa bela ni message minye yala jabi nakala anga jamana nyama ubolo wa sabula ni ya sakala jamelo mine ko bi akosika shita la koi puluba ani prematuri ube nyonge la minye aywa ikalo ka fo chamancha fanga nye keriba dobese ka gwa la chugo mi katana yo katana Kira mas mage? Fazili de zemango. Ako yala nana akufu ado. Akan nali atena ke fuye wa. Ako ni ata kalaje niye gana prezan nye. Kiriba ko aywa some. No ye sigi ka foye. Awa prezan wile demani nyonche. Kiriba ko o labendo o nyekorola de do koi. O koso abiteme malina njona jona. Kana nyengali tengo aywa asimi ko taire la. Sabula premier ministre awa some o temelum na. Ani ukakuma yoro la ayera ka fo aminye aywa ikalo ka fo shogel gugala maigai awa anaka ministru uka bara bela jelem bi akwa tomino ka dlanka bende koi minye transition dobi fala ka choko mi agoni ata kalaje nana akufu awa kan na linyi keriba kati bari mola koi sabula minye parti politique ye munu ko ko luye aywa ancien majorité ye keriba mi assemblée nationale foka tase organe uniquement ou date fait ka bla kuma la koi luka kuma ye munye élection aka ke ka bendati volema no ye transition ni a date kera awa ikalo ka fo président bandao ani ikalo ka fo mutalwani premier ministre bolo koi wati min fora ka transition ka ke kalota ani jege keriba ko ni alta kalaye parti politique numbe farale no nyonga awa ko kele abuna kunyo de koi siga talla foiti fara oka awa ko ikalo ka fo o siga ani o joro awa ikalo ka fo o de majegulu keriba ko chef de taw no ye awa ikalo ka fo farafina président nye ne angu maselia wo au chef d'État aywa ikalo ka fo syndicalisme awa kuna na fara aywa ikalo ka fo awa jamana fangele ni fara kamjuni wa ko fana kele ku ka kele ye nyiningali tomi kele bazu mage fazile les emango agoni alta kalaje agomi sila we awa ati loku nata awa kanga sika fo bolo la ule la nyonje kwe minye mali tabule kele ba kuka afi digitango zake ananga mige ko fanya ko seba affaire à suivre parce que anya sama ninga bo légalité du nouveau kono akabi boli ado anga foli baye ko seba isufa les pays abem bolokoro alsa kabini dogo kun temene munun kan do be dugu kono koyi ni ye somba kule sabaye ni tege dara u kan koyi an balma muso groupe ne ba saba muso belebele saba isufa lagine kaw don koyi efu dumiya ale de u ka ɲɛmɔgɔ ye nson ka ɲɛmɔgɔ o tɛ nson ye wa ale si bɛ san 60 ani san 2 bɔ ɲɔgɔnko la R Dumiya ale ye san 44 bɔ ɲɔgɔnko ye M Diallo
ale san 40 ani san 2 ye Isufa nunu kelen do ka u kɛ groupe ye laginɛkaw don ko ye kana u congo Maliba in kɔnɔ yan sonyali ale bolo dali kama ko ye sonyali jumɛn do Isufa u yɛrɛ u kelen do ka so ta kama Bamakɔ yan commune 4 yɛrɛ kɔnɔ yan ko ye ase yan fan fɛ ka masurunya Laginɛ place la ka sababu kɛ laginɛkaw don u nana kama ko ye Isufa ni sɛlɛku mɛlɛku jara badenin da a bɛ misali kunun ko ye mɛna nga ko la ni tora da fɛ u bɛ ɲɔgɔn da fɛ nin sonba kule 3 in musolaka 3 don ko ye u b'u fara ɲɔgɔn kan dongo don Isufa n'u bɔra u b'u ɲɛsin magasinw de ma walima boutiquiw u bɛ taa u bɛ don boutique ninnu kɔnɔ yani u bɛ se sa Isufa o y'a sɔrɔ u ye ɲɔgɔn na bɛn ka ɲɔgɔn na pari i ɲɛsu ka Isufa ko wɛrɛ bɛ jigin kɔnɔ ko ye ka sababu kɛ olu dun nakun y'u ta ye Isufa ninnu ala y'a kɛ ala ye u lajarabi u ɲɛsin tisi suɲɛ ma waxi suɲɛ ani bazin suɲɛw ani fini dagabana fini min olu bɛ feere boutique ɲɛnamaw kɔnɔ Isufa u bɛ taa don k'i ɲɛsin olu de ma ko ye ni muso 3 ninnu n'u donna dɔrɔn u b'u ta kɛ barow de ye u bɛ bɔ boutique ni boutique n'u bɔra boutique dɔ kɔnɔ u bɛ don boutique dɔ kɔnɔ Isufa u tor'o la sa u ka feerefɛn cayara u bolo jabala la ko ye fo k'a kɛ sa u bɛ taa ni feerefɛn dɔw yɛrɛ fɔ jamana ni jamana wɛrɛ k'a sɔrɔ u ma dɛrɛmɛ don a si la a bɛɛ ye fɛn sonyɛlen ye Bamakɔ kɔnɔ ye baara nana yakubaya u bolo an bɛ don min na ko bi sa o y'a sɔrɔ sa Isufa boutique tigi caman olu n'u ka baarakɛlaw bɛ kɛlɛ la don o don nin vaccin sonyɛna yan fɛ pisi 7 sonyɛna yan fɛ nin bali sonyɛna yan fɛ o mankanw bɛ yen sanga ni wagati Isufa digi kɛra boutique tigiw la sa a laban boutique tigiw sa fɔ caman yɛrɛ olu bɛ ka taa plainte déposer policiers la ko ye policiers olu fana tora kulomajɔw la ten ka yira k'a fɔ ko boutique tigi caman bɛ na ale plainte déposer ka yira k'a fɔ ko sonyɛli bɛ ka k'u ka boutique kɔnɔ nka u tɛ ka se k'a tigilamɔgɔw kelen dɔn bilasirali nana kɛ sa mɔgɔw k'a lajɛ bɛɛ k'i hakili to i ka boutique la a ka ja ni maa min ni se b'i ye i ka caméra i ko ta k'o sigi i ka boutique kɔnɔ o la ni min kɛra i ka boutique kɔnɔ ni tile banna n'i y'i sigi k'o lajɛ ko minnu kɛra i n'o dɔn Isufa nin sonba kule 3 ninnu sa u tora nin kow la sa boutiquiw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni nana tɛmɛ yɔrɔ caman ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔgɔkun tɛmɛnen ala ye u labila boutique tigi dɔw ye Jikɔrɔni para la u taara don boutique dɔ de kɔnɔ yen sa o y'a sɔrɔ n'u nana don boutique kɔnɔ u bɛ finiw ta olu ɲininkali kɛ nin ye joli ye ne ko nin ka kan ka kala ka kɛ suguya jumɛn ye de ne ka tailleur kɛ dɔ bɛ o ye Sénégalais ye ne ka tailleur kɛ dɔ bɛ o ye nin ye dɔ b'i to la dɔ b'i pɛrɛ gérant kunna dɔ b'i to la dɔrɔn muso ninnu u k'a bon cogo min na Isufa tisi bɛ ta ka bila kaman kɔrɔ tisi bɛ ta ka bila tafe kɔrɔ Isufa k'a bila fini kɔrɔ ka ɲa ka tila k'i jɔ a tɛ ye u nana to la sa tɛgɛ de nana da u ka caméra de ye u sigir'u kan u sɔrɔla ka boli ka 14e arrondissement k'u sɛgɛrɛ koyi yɔrɔ olu kɔni olu ka baara o matarafalen don u bolo sanga ni waati ni wele bilara 14e arrondissement ma dɔrɔn ale tɛ sigi a tɛ jɔ olu fana u nana wuli ka na se nin kɛnɛ kɔnɔ Isufa yani u bɛ se kɛnɛ in kɔnɔ Isufa maaw tun b'a fɛ k'u bɔnɛ u ni la koyi ka sababu kɛ u kibaruya mɛnnen don ka ban maaw tɔɔrɔla mɔgɔw tɔɔrɔla ka sɔrɔ n'i y'u ye i t'a dɔn ko sonw don n'u donna nisɔndiya kalew dalen don jabiw dalen don fariw ka sanu farilen don k'u ɲan'u bɔɲɔgɔnko bɛɛ ye Isufa démarches bɛɛ ta mamuru ɲata yanni boutique ni ɲɔgɔn cɛ ja sonya fari dalen don koyi 14e arrondissement maaw sa olu de sɔrɔla ka na u bɔ bolo la ka taa n'u ye sariya ka sira kan an bɛ don min na ko bi k'a ta kalo tile 5 la octobre kalo tile 5 la ka bila bi la sa yɔrɔ u minɛna octobre kalo tile 5 de la Jikɔrɔni para la an bɛ don min na ko bi u bɛ fanga o ka sira kan u k'u fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ suɲɛliba min ye nin jamana in kɔnɔ gɛlɛya min b'anw kan bi bɛɛ b'a dɔn o kun o tɔ laban nin suɲɛliba in fana la dugu ni dugu cɛ kosɛbɛ Kɛlɛba ninnu kana to yen koyi Kɛlɛba Samake Isufa an bɛ to indicateur du renouveau a ka bi bɔlen o bɛ bɛn parce que di sɛbɛn ba Yakuba Dumbuya Igɛrɛ Dumbuya a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Kɛlɛba a ko min ye Okley ɲɛma ye n'ale ye ayiwa Mumu ni Gindo ye Kɛlɛba k'a ye ayiwa wulikajɔw da koyi wulikajɔw dara awa i k'a dɔn k'a fɔ min ye alamisa don ye n'o ye kunun kofɔta ye ka kunnafonidilaw wele koyi parking national yɛrɛ la Kɛlɛba a ye na n ka dumuni kɛ n ka ɲɛfɔli k'aw ye an ye baara minnu kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Kɛlɛba a ko min ye janvier kalo tile fɔlɔ san
san ba fila ani san tan ani kɔnɔntɔn ka taa se desanburu kalo tile 31 san ba fila ani san 20 kɛlɛba ko o tile yi a ye wulikajɔw kɛ koyi ka na ye nafolo a ŋanamuŋanamulen don nafolo min ŋanamuŋanamulen kɛlɛba ko min ye i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛn ye koyi n'an b'a fɔ o ma dosiye kɛlɛba o 9 bɔɲɔgɔnko a y'o olu dilan ko ɲuman k'a fɛsɛ kɛlɛba ni ka a sama a wa ka di sariya tigilamaw ma koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko o dosiye 9 kɛlɛba ŋunugu min b'a kɔnɔ kɛlɛba ko a bɛ t'i jɔ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ CFA wari a miliyari 700 bɔɲɔgɔn 700 milliards ne ko mun yɛrɛ kɔni kɛlɛba Sumakɛ parce que les sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko i ka dɔn k'a fɔ nin miliyari bonyanba in kɛlɛba ko a dunbagaw k'u jɔlen don koyi awa u yela u dɔnnen don min ye o tile ye a y'i sɔni da kan koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko cadre financier o tɛ bange maaw ye wa kɛlɛba ko o maa 4 a ko o b'a kɔnɔ koyi ni ka taa se mairie 2 awa i ka dɔn k'a fɔ ministre 1 ministre kɔrɔ don wa ministre kura don o ko ministre 1 kɛlɛba Samakɛ fo ka taa se préfet ma ni maa 9 in ninnu ma damadɔ ni ka dunni ye nin ten les personnes concernées sont incomptables o ko comptable kelen b'a la 4 cadres financiers 2 maires 1 ministre et 1 préfet ministre kɔrɔ don wa kɔrɔ don a m'o fɔ o ma fɔ kɛlɛba Sumakɛ parce que de sɛbɛn a taara ɲɛfɛ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ani kunnafonidilaw ka baro kɔnɔ ɲininkaliw tɔnbɛla ka k'a kan a ko n'i y'a lajɛ bi kɛlɛba ko a ye fɛsɛfɛsɛli boloda koyi wa i ka dɔn k'a fɔ an ka premier ministre kɔrɔ min awa n'ale tun bɛ jamana kunna ka i ka dɔn k'a fɔ 2019 fo ka taa se 2020 ma kɛlɛba o n'a ka ministres awa ko fɛsɛfɛsɛli ko i ka dɔn k'a fɔ déclaration de biens min bɛ kɛ kɛlɛba k'u m'a kɛ o tɛ bubu n'a ka maaw ye wa awɔ kosɛbɛ parce que fasoden kumana kan ka dɛsɛ k'u m'a kɛ u ma sɔn k'a kɛ nin ma bɔ Guilo yɛrɛ da sa wa k'u m'a kɛ o de y'a kɛ u ka boliboli n'u ka kuma ka ca koyi u ma déclaration bien kɛ a bɛɛ sonyɛlen don kɛlɛba Sumakɛ